kono Mali kɔ kan bi ye alamisa ye marisi kalo tile 5 san 2026 o bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni galo olu bɛ tali kɛ état major général des armées ale ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tabɔ jatigɛ wale tigilama 2 olu kan alamisa don marisi kalo tile 3 san 2026 fɛn min kɔni ye nin jatigɛ wale tigilama nunu ye olu tun b'a la ka taga bagan dɔw olu de nɔfɛ lere ale ma bolo kɔnɔna na min sen fɛ an ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka jatigɛ wale tigilama nunu bɛɛ halaki ka malifa 3 malifa kisɛw moto kelen ale ni kuma barani ni u b'a fɔ ma ko taliki waliki o minɛ ni ma ko fɔlen ninnu na état major général des armées b'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don sirako ani jamana labarala kow ma ni o ye madame Danbele Madinɛ Sisoko ye ale ye senabɔli kɛ tɛnɛ don marisi kalo tile 3 san 2026 ka taa Kulukoro siraba min b'a la ka dilan ka taa olu baara cogoyaw lajɛ min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko baara caman olu kɔni b'a la ka kɛ ko nka k'a b'a laɲini ni baarakɛla ninnu fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan yaasa ni baara ninnu bɛ se ka lateliya cogo min na a ka kuma laban dɔw olu sen fɛ minisiri Madinɛ Sisoko ye pereperelatigɛ kɛ kɔrɔfɔ dɔw olu la minnu kun carilen don bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ a ka minisiriso la ko fɛn min kɔni ye nafolo dɔ ye ko olu de kɔni tununnen don tununi min ni o sababu jɔnjɔn ale ma se ka dɔn fɛn min kɔni ye ni nafolo kofɔlen yɛrɛ ye bureau de vérificateur général ma u ka cakɛda olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko ni nafolo in bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 1 ani dɔɔni o de la ko nka ko ni nafolo kofɔlen ninnu kɔni tununi daminɛla kabini san 2027 ale wagatiw la ka da se san 2021 ma ka sɔrɔ fɛn min kɔni ye Madinɛ Sisoko ye ale kɔni ma olu baaraw daminɛ ni o ye siraba ko ani jamana labarala koɲɛw ye ni a bɛ fɔ a ma ko ministère des transports et des infrastructures walasa ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko in na an ka jaga Madinɛ Sisoko ale ka kɔrɔfɔ dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara in mi ka kɛ a kɛcogo ma a kun ɲɔngirila dɔɔni gɛlɛya ye an ka jamana sɔrɔ bi alihamudulilayi an ka nin siraba baarakɛlaw mago bɛ taji min na taji dir'u ma u ka minɛn minnu bɛ yen n'olu kun dɔnnen don kwajida la an sera ka taa olu ye yan sɔrɔ aya u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni u bɛ taa bɔgɔbilen bɔ kungo kɔnɔ ani n'u bɛ taa gudɔrɔn bɛlɛ in kari ani gudɔrɔn yɛrɛ finma u b'o dilan yɔrɔ min na an ka golomasiri tabaa wulila k'u jɔ bi o bɛɛ b'an bolo baara bɛ ka kɛ a ɲɛ ma ko miliyari 1 ani miliyɔn 700 ani ɲaari ko dankari kɛr'o la vérificateur ye baara sɛgɛsɛgɛ min kɛ o daminɛna san 2017 san 2018 san 2019 san 2020 san 2021 an ko vérificateur ale ka gafe min bɛ yen n'a yer'o kɔnɔ ko dɔw wari dɔw bɛ yen k'olu ma taa taasira fɛ o gafe in de o bilala an fɛ yen san 2022 anw dun filɛ baara min na tan ne ni jamana ɲɛma anw nana ka na nin biriki fɔlɔ da san juillet kalo tile 16 san 2024 donc gafe in yɛrɛ de bilala anw fɛ yen o y'a sɔrɔ hali ni ma surunya ka kɛ. An ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma Bamakɔ yan olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn caman olu de kan Garantigibugu ale ni Dawudabugu olu kɔnɔna na min sen fɛ ɲɛnaminimafɛn siro 199 o de minɛna ani fura dɔw ni ma kofɔlen ninnu kɔni tun bɛ a laɲini ka dɔrɔgu de dilan ni olu ye nka finitigilakaw kɔni tilala ka fɛn min kɔni ye dɔrɔgu kilogaramu 5 ni u b'a wele ko kisi o de minɛ fo ka taa se miliyɔn 6 o ma ni ma kofɔlen ninnu kɔni kɔfɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ni ma kofɔlen ninnu olu kɔni bolilen don nka sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na yaasa ka tɛgɛda kɛ ni ma kofɔlen ninnu kan. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye bingani wale ye o de cayalen don an fɛ yan Mali la min sen fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ an y'a ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an ka dɔnkilidala min bɛ yen ni u b'a fɔ ma ko Prince Jalo ale ni Sikaso station Yacht All gérant bingani wale de kɔni tara kan ni ma kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ
o de hokumu kɔnɔna an ka jamana ɲɛmaaw b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'u hakili to u yɛrɛ la ko fɛn min kɔni ye yɔrɔ ye maaw sen ma ca yɔrɔ minnu na ani dugu tilafɛ bɔli ko ka olu kɔni dɔbɔ olu la walasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna an bɛ taa kokan kibaru la Zimbabwe ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kasoladen 4,305 ko olu labilali baaraw daminɛla tɛnɛndon marisi kalo tile 2 san 2026 kasoladen minnu ni olu labilali baaraw olu daminɛla o bɛ don hukumu min kɔnɔna na o de ye Zimbabwe jamana ɲɛmaa ale ka hinɛ baaraw ye kunnafoniyaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kasoladen minnu ni olu bɛna labila ko olu bɛ tali kɛ maa minnu ye jogo ɲuman ta kaso ale la fo ka taa se banabagatɔ minnu bɛ kaso olu kɔnɔna na ni jateminɛw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko muso minnu kɔni mi ko olu bɛ tali kɛ maa 223 o de la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire influenceuse ba min bɛ yen ni u b'a fɔ ma ko Loreli Fadiga ko bingani wale dɔ kɔni taara ka ale sɛgɛrɛ réunion dɔ ale senfɛ réunion min ni o yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛnkan publicitaire dɔw olu signé ni o kɛra sababu ye ka bingani wale ta ka Loreli Fadiga ale sɛgɛrɛ min na u taara n'a ye kɛnɛyaso la Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati in na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan